Voilà, bon, nouvelle Kadi. Bravo, force armée malienne. L'empereur Hachimi Koueta. L'empereur Hachimi Koueta. Très, très bonne nouvelle. Nouvelle Kadi. Attaquer Sévaré. Parce que armée ga Sebagaya. Armée Sebagaya. Bi, situation est sous contrôle l'armée américaine là ça. On a vu le floganya tige. Parce que information d'op me ga di ama. Shuro fajiri dugukla yan wole ko Sévaré attaquera. Kamikazu olu tun bɛ baara la janfaba de kun labɛnnen don janfa belebele o de la an ko en tant que ministre bi yan bilahi lafiya tɛ a ye vidéo partager nouvelle ka di sisan avion Seware sanfɛla sankolo minɛnen don avion kelen don ka sanfɛla fa drone kelen don ka sanfɛla fa sisan Seware Mopti avion wulilen don ka yɔrɔ bɛɛ minɛ avion wulilen don ka yɔrɔ bɛɛ minɛ sisan yɔrɔ bɛɛ minɛnen don donc drone bɛ ka baara kɛ fan bɛɛ attaque kamikaze dɔw de détona fɛnw dɔw yɛrɛ la explosif dɔw yɛrɛ la ka t'u yɛrɛ fa u ka objectif kun ye mun ye o ye min ye l'armée de l'air n'o kɔfɔra ka ban i b'a dɔn pankulu olu ɲɛsinnen don pankulu ko de ma ayi olu ɲɛsinnen don pankulu ko de ma armée de l'air donc en avion bi olu bɛ susuli min na o de kɛlen don k'u degun k'u tɔɔrɔ donc n kɛlen don ka yen de viser o de kun y'u ka mais an ka finitigiw ka wuli ka jɔ olu bɔra a kalama a bɛ wagati bɔ kabi su daminɛw ka na su camancɛw la u y'a lajɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka yen bloquer ka yen sécuriser donc sisan u ye garde nationale ani gendarmerie u y'a essayé ka yen attaquer mais a ko a ma tulu tigɛ bilahi kabi fajiri da in na ne bɛ ka wele an yɛrɛ tulo bɛ mugu ci kan na échange de tirs ni fɛnw na armée jɔlen b'a sen kan fo sɔgɔmada in na yɔrɔ bɛɛ minɛna sisan ni min ka mɔgɔ bɛ Seware a y'u wele armée kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ minɛ bi sanfɛla bɛɛ avion bɛ fan bɛɛ sisan a dalilu de b'an bolo an tɛ kuma an kunfɛ k'a fɔ kabi sura attaque bɛ an m'an ɲɛ de la fɔ sisan an bɛ ka wele an ni mɔgɔw bɛ ka échanger an tɛ patapata k'an fɔla yɛrɛ k'a fɔ k'an b'an sigi critique karata ou bien non armée bɛ fo wallahi billahi armée bɛ fo et puis nin ye janfa labɛnni nin ye complot de ye nin ye trahison de ye n'i ye nin sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ MINUSMA ka base bɛ Seware MINUSMA ka base belebeleba de bɛ Seware MINUSMA mais wallahi maliyɛnw n'an y'an sigi ka MINUSMA lajɛ jamana in kɔnɔ yan et puis an b'a ye chaque fois n'a fɔra ko ka mandat renouvelé ko mois de juin bɛ ka se MINUSMA ka mandat bɛ na renouvelé a b'a ye attaque cayalen don nin wagati na attaque ɲɛnamaw yɛrɛ tɛ hali parce que attaque ɲɛnamaw tɛ o ni suro ta yɛrɛ tɛ fajiri da in na ta ye attaque tɔ dɔrɔn dɔw tatɔ u bɛ taa bin pɔsiw kan walima u tɛmɛtɔ u bɛ taa yɔrɔ dɔ mɔgɔ dɔ agressé yɔrɔ dɔ la ka tɛmɛ ani u ye président ka an ka forager senna minnu bɔ nin bɛɛ ye pour que ka se ka jamana yɛrɛ fanga lagosi k'u tɔgɔ tiɲɛ k'a fɔ ko jamana sécuriselen tɛ ko attaque bɛ ka kɛ fan bɛɛ laɲini fosi t'u la attaque ninnu kuma ka fɔ ka caya dɔrɔn k'a fɔ ko Mali MINUSMA Nations Unies na Conseil de sécurité Nations Unies na ka se k'a fɔ ko Mali tɛ se k'a yɛrɛ sécuriser halisa parce que an ka faamaw tɛ se ka jamana yɛrɛ fan bɛɛ contrôler attaque bɛ ka caya ka se ka prétexte dɔ sɔrɔ halisa ko in kun fosi t'a la sisan bilahi avion filɛ sanfɛ Seware sisan armée bɛ ka baara kɛ wa dugawu ka kɛ armée bɛ wuli ka jɔ la an bɛna tila ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ ta téléphone na ni ala ma basi kɛ Seware situation a bɛ ka arranger wallahi a bɛ ka arranger Seware situation bɛ ka arranger sisan kabi fajiri anw ta tɛ ko anw sira an ɲɛna nɔfɛ dɛ kabi fajiri an welela k'a fɔ nin ko in bɛ yen an tulo bɛ échange de tirs la an tulo bɛ mankanw na an y'a a fɛn de fo sɔgɔmada in na sisan hali sisan an bɛ content an bɛ fɛnw na images bɛ ka caman fɛn caman bɛ ka an tɛna o bɛɛ an da don o bɛɛ la sisan mais kɔfɛ
jaw bɛ ka bila dɔɔni mɔgɔw k'a lajɛ dɔrɔn jaw bɛ ka bila dɔɔni an ka taa n'an bɛ taa Messi mais an bɛɛ ka wuli k'an jɔ MINUSMA bilahi MINUSMA marakala zone tɛ fila ye Bina don Binaja MINUSMA n'an ma MINUSMA gɛn lafiya tɛ en tant que MINUSMA bi yan anw tɛ lafiya wa attaque tɛ ban ni ɲɔgɔnnaw tɛ ban en tant que MINUSMA bi yan voilà ɔ dɔw ko k'a bɛ se wɛrɛ ni avion bɛ sanfɛ ni avion tɛ sanfɛ o yɛrɛ bɛ se ka seereya ni avion bɛ sanfɛ ni avion tɛ yen actuellement avion bɛ yen drone bɛ sanfɛ avion bɛ yen donc an tɛ kuma cɛ an bɛ dugawu de ɲini dɔrɔn an ka dugawu kɛ an ka armée su ni tile ni armée gagnera Mali de gagnera mɔgɔ kana bila i kunna dɛ ni ko sebaga ko ni armée binna ko bɛ lagosi yɔrɔ sɔrɔ armée la walima ni kan cira a b'a fɔ olu tɛ dɛ bilahi ni armée binna anw de binna armée ye anw de an bɛɛ de ka somɔgɔ b'a la armée ye jamana de ni armée binna jamana de binna ni dekun ye armée sɔrɔ dekun y'an bɛɛ sɔrɔ mais dɔw bɛ nisɔndiya jamana an t'a dɔn adamaden bɛ se k'i ka jamana juguya fo ka se niveau dɔ ma dɔw ka nisɔndiya n'olu ka an y'a fɔ jamana in sécuriselen tɛ m'a ye u ye y'a attaqué an y'a f'u ɲɛna u bɛ propagande la bon o tigi fɛnɛ ɲɛna masa armée monte en puissance tiɲɛ tɛ yan filɛ ka attaqué o fɛnɛ y'ale ka kunnawolo de ye hadamaden mais ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma quoi ala ka hakili ɲuman d'u ma wallahi jamana in bɛ bɔ billahi an tɛ to janfa la wa MINUSMA anw bɛ sa walima MINUSMA bɛ jamana in bila baara anw bɛ sa billahi walima MINUSMA bɛ taa an t'an sigi ka MINUSMA lajɛ yan an t'an sigi ka MINUSMA lajɛ n'o tɛ kɛ ala an bɛ nin min na dɔw b'a a ye nkalon tigɛ bon ni nkalon min don mais an ka jamana billahi armée bɛ ka min kɛ o réalité an b'o de fɔ n'o digilen don min na i ye fasoden jugu de ye armée ka sebaga sɔrɔli o fɔli fana bɛ ka digi dɔw la billahi o tɛ fasoden ɲuman ye cɛ o cɛ bɛ yen ko armée bɛ ka sebaga sɔrɔ ala bɛ ka nin min fɔ a bɛ ka digi min na i ye fasoden jugu de ye k'a fɔ k'an bɛ ka fɔ ko avion wuli armée bɛ ka situation contrôle bɛ armée bolo sa situation u bɛ ka contrôler sisan seware mais fasoden jugu dɔ sigilen don hali na u bɛ vocal bila ye nkalon tigɛ a bɛ ta mais mɔgɔ tɛ jamana ye min ja k'i faso fɛ n'a m'i ja i kana k'i faso fɛ anw tɛ mɔgɔ deli o la an t'a fɔ mɔgɔ ɲɛna k'i faso fɛ bon armée on est prêt ka armée défend hali n'a sera marifa ta ma n'anw ma marifa ta ka taa an jɔ ka faso kuma bɔ ala kana hɛrɛ k'an ye n'a sera ko an ka mugu de ta n'anw ma fara faso kuma bɔ la ala kana hɛrɛ k'an ye diɲɛ kɔnɔ s'il faut anw pɛrɛlen don ka kɛ volant ka marifa ta ka taa faso kuma bɔ anw ni de dilen don jamana in ma dɛ anw sigilen tɛ manamana kan fɔlɔ k'a fɔ dɔrɔn anw ye tikɛ ni kɛlɛ ye anw y'a daminɛ wa s'il faut hali terrain kan ala kana se foyi ye n'a sera billahi anw bɛ taa anw pɛrɛlen don ka taa nin di jamana in ma anw tɛ mɔgɔ ka kɔnɔ sutɔ ma k'an lamɛn yan dɛ ou bien u bɛ nkalon tigɛ de la anw t'o lamɛn yan o fasoden juguya kuma ninnu anw t'o lamɛn yan armée contrôle de armée anw bɛ nin ko kan depuis fajiri depuis su dugu tila anw welela de an sigira an bɛ ka nin ko ye fo sisan an ni sewarekaw bɛ ɲɔgɔn fɛ voilà donc armée vive armée malien vive force armée malien vive fama an bɛ armée soutenir t'a dɔn dɔw yɛrɛ bɛ se k'u sigi et puis ni attaque de ka d'u ye quoi k'a fɔ non segiri ninnu y'a attaquera o de y'olu ka disi gosiko ye i fadenw de bɛ ka sa i ka jamanadenw olu ni de bɛ ka bɔ e bɛ faden juguya bɛnzɛngɔniciya k'a fɔ dɔrɔn ko karisa ninnu de bɛ fanga la o man di n ye pour que ni nin kɛra lagosi bɛ s'u ma attaque ka kɛ pour que fanga ka lagosi masa attaque dɔw yɛrɛ hamina de dɔrɔn ŋaniya foyi t'olu la hali sisan an bɛ k'a fɔ ko armée yɛrɛ kana sebaga sɔrɔ o de ka d'olu ye mɔgɔ bɛ se ka bila i faso la i faso halala ka ba i faso la i kana kɛ Asimi ninnu fɛ mais kɛ Mali fɛ armée tɛ Asimi armée tɛ les 5 colonels ye armée tɛ ninnu ye armée anw dɔ de ye armée kana kɛ ninnu fɛ sa mais kɛ armée fɛ kana kɛ ninnu fɛ kɛ jamanadenw fɛ o attaque man ka kɛ mɔgɔ nisɔndiya ko ye dɛ o attaque man ka kɛ k'a fɔ dɔ bɛ ka nisɔndiya n'anw bɔra k'an b'a fɔ ko armée bɛ ka sebaga sɔrɔ k'aw bɛ bɔ k'aw b'anw lagosi ko armée nin tɛ tiɲɛ ye k'in bɛ tan masa o sebaga fɛnɛ fɔli bɛ ka digi dɔw la k'olu fɛnɛ b'a fɔ k'olu ye maliyɛnw ye olu fɛnɛ ko k'olu ye maliyɛnw ye
mais an bɛ ka Mali ka sebagaya fɔ ko armée ye sebagaya sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ mais an bɛ ka tiɲɛ de fɔ dɛ billahi an bɛ ka min fɔ an dalilu b'an bolo mais hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ k'o nkalon de tigɛ ka armée lafasa o kan ka diya olu ye n'a b'a ka jamana fɛ mais fasoden jugu ɲɛngo hasidi ala apatride olu sigilen don hali armée tanuni kan bɛ digi olu la k'a fɔ ko armée parce que olu ta ye mɔgɔ ko de ko Asimi na armée olu bolo ko ni armée sebagaya sɔrɔ Asimi de b'a to armée y'anw de ye o na Asimi bɛ taa yɔrɔ jumɛn bɛ Asimi na anw ni Asimi bɛɛ ye kelen an bɛɛ bɛ yan depuis Asimi kɛra président ye a ma deli ka bɔ ka taa yɔrɔ la taali ko t'a kɔnɔ a tɛ taa a tɛ maa ci anw yɛrɛ bɛ yan n'a bɛ kɛ min ye a bɛ k'a ye an bɛɛ bɛ sa yan anw ni Asimi bɛɛ ye kelen jamana ko la yan mais dɔw bolo ko minnu ye autorité ye ni armée ka défaite kɛra a bɛ lagosi lase fanga de ma n ka cɛ jamana ko in bi m'an bila la koyi bi m'an bila la nous on est prêt ka an bɛ armée défend fo saya wallahi hali ni marifa dira an ma bi on est prêt ka taa terrain wa an bɛ sa an bɛ armée défend wa an ka dugawu kɛ an ka surasiw ye su ni tile n'u sera u bɛ se sɔrɔ anw de ala k'an kisi n'u binna anw de binna ni fasoden jugu mina komi nɛni ma ɲi quoi billahi sinon bɛ nɛni kɛ wallahi n danbe ni fɛn tɛ n permettre quoi wallahi sinon bɛ nɛni kɛ armée ka sebaga fɔli o bɛ tɔɔrɔ ko parce que k'e ni dɔ man di k'e ni fanga man di ko Asimi min commande ou bien fɛn o bɛ Mali ka attaque ka ca o de ka di e ye e b'i faso fɛ e b'i faso fɛ a ka mɛn dɔrɔn yan attaquera yan kɛra tan o de ka d'u ye non vraiment armée fo saya an ka k'an faso fɛ an bɛ armée dɛmɛ hali nkalon kan an b'u dɛmɛ tiɲɛ kan an b'u dɛmɛ billahi ou armée joya jalaki y'a jo ye armée joya jalaki y'a jo ye o anw de mɔgɔ ti don discussion na quoi vive l'armée malienne n'a bɛ min bien ci i bɛ sa wallahi armée bravo surɔ fo sisan min bɛ sen na dɔw bɛ gɔrɔntɔ la u t'a kalama mais an wulila fajiri an bɛ ka situation bɛɛ contrôler billahi sɛwɛrɛkaw nɔfɛ an wulila kabi dugu tila dɔ caman bɛ o nɛn jɛngɛnen kun dalen don olu t'a dɔn yɛrɛ ko jamana ko bɛ sen na mais jamana hami b'anw na ni ko kɛra jamana yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ wele parce que mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ jamana ko y'a hami ye an n'u bɛ ko mana kɛ jamana in fan fan bɛ wele o kɔrɔ ko jɔyɔrɔ dɔ de b'an na jamana ko in mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ dusu dɔ b'an na jamana ko in na an hami y'o ye mais fasoden jugu yɛrɛɲɛbaliw nantankolow n'u wulila masa an ka nin kuma to tan quoi vraiment an bɛ armée fo faso yɛrɛ nimisara den dɔw sɔrɔli la quoi billahi faso yɛrɛ kuma su faso yɛrɛ baso ni faso ni kabila yɛrɛ nimisara denna sugu dɔw sɔrɔli la jamana kɔnɔ dɔw tɛ maliya yɛrɛ mérité quoi e hami tɛ fosi ye e tɛ fɛ ko duman ka fɔ i ka armée ye nin kɛ tan attaque bɛ ka kɛ armée ta hakili la nin ko in ma daminɛ bi dɛ ko in ma daminɛ bi mais ala bɛ sɛbɛnka d'aw ma janfa min don wallahi nin ye MINUSMA nin bɛɛ ye tubabu ka janfa ye nin bɛɛ ye nansara ka janfa an tɛ siran k'a fɔ dɛ nin bɛɛ ye MINUSMA ye MINUSMA bɛ nin bɛɛ kalama wa MINUSMA bɛ nin ko bɛɛ kɔfɛ MINUSMA ka base belebeleba bɛ Seware anw yɛrɛ b'a yɔrɔ dɔn an taara Seware bɛɛ b'a dɔn ni attaque ɲɔgɔn MINUSMA de bɛ yen Seware comme an bɛ se k'a faamuya k'an saba ɲɔgɔn k'o cibler Seware kɔnɔ détonation baw ka kɛ surɔ Muguci ye sa MINUSMA bɛ yen n'an ko an b'o kuma fɔ malankolon bɛ bɔ k'u sigi manamana kan fɔlɔ an bɛ mɔgɔ lamɛn o la Mali ala ka barika don a la wallahi Mali bɛ bɔ an bɛ bɔ nin ko in na anw bɛ bɔ nin na Asimi an ka taa n'a ye dɔrɔn Maliyɛn bɛɛ bɛ sa walima an bɛ souveraineté tɔ ye an b'a sɔrɔ quoi o de b'an bolo Mali ka souveraineté an mago t'a tɔ si la n'an bɛ sa n'an ka hɔrɔnya n'an ka danbe bɛ sa n'an ka yɛrɛwoloya bɛ sa
ala ka barika don maliyɛn ɲumanw na ala ka barika don fasoden ɲumanw na minnu bɛ mali fɛ ala ka barika don o la cɛ o cɛ ni faso ni ŋaniya jugu b'i kɔnɔ ka ɲɛsin jamana marabagaw ma walima faso ma ala k'i jigin a dingɛ kɔnɔ ala k'i ta ci an ma dɔwɛrɛ fara an ko mali fosi t'an bolo ni mali tɛ patrie ou la mort e tɛ transition fɛ o t'i kungo ye i tɛ Asimi fɛ o y'i kungo ye i tɛ Asimi tɛ armée de an obligé don ka armée dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn jamana in kɔnɔ a fɛn fɛn bɛ réseau kan vidéo na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn minnu pɛrɛnnen don ka sa jamana ko la anw si de ma se si de b'an na quoi an ta don ma se n'o tɛ mugu cira anw na yan an taara kaso kɛ jamana kama an ma kɛ fosi kama an ma minɛ k'an ye mɔgɔ ka fɛn suɲɛ an ma minɛ an taara kaso kɛ jamana Mali ka mugu ci an na Mali kama mɔgɔw ka sa an ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ jamana kama ka taa a bilenman farabugu cogoba jabalu cogoba a bilenman ka Mopti jaune tɛ yen an sigilen tɛ vidéo kɛla ten dɛ jaune tɛ yen Mopti jaune na Badianga jaune tɛ yen an ma yɔrɔ min kɛ ka taa farabugu fo Moritani frontière na jaune tɛ yen an ma min kɛ Kayi jaune na jaune tɛ an ma min kɛ c'est pas an bɛna an sigi vidéo ɲɛfɛ ka kuma dɛ a yɔrɔ tɛ yen o de la j'ai mis quiconque défi Mali la yan que ça soit i kɛra journaliste i kɛra a ye sabali quoi an ka kɛ jamana in fɛ manamanakan fɔ ninnu wagati sera quoi an ka dabila wallahi billahi manamanakan fɔ wagati sera an ka dabila dɔw yɛrɛ tɛ nisɔndiya ni fosi ye ko jamana attaquera quoi o de y'olu nisɔndiya ko nin attaque in kɛra yan fɛ fu bɛ girin k'o bila nin attaque in kɛra tan nin kɛra tan nin kɛra tan olu nisɔndiya ko y'o de parce que a ka fɔ dɔrɔn ko nin kɛra ko autorité ka incompétence de don walima fanga ka incom ye olu ta ye o mangu mais ala ka jamana kanu don an na dɔrɔn a banna quoi sinon n bilama ye ma ye dɛ n bɛ kuma in bila yan quoi billahi ala ka jamana kanu don an na nin tɛ n vidéo kɛcogo ye n bilama ma ye wallahi ni n ko n bɛ kuma dɔrɔn faso ni n ko n bɛ kuma dɔrɔn n bɛna dɔw dɔgɔya quoi n bɛna nɛni kɛ n b'a bila yan quoi wallahi billahi parce que ne fɛ ka don adamaden bɛ se ka ba i ka jamana la ka kɛ faden sago ye ka kɛ fasoden jugu ye ka se fo étape dɔ la quoi hali ni ko vive armée ou bien vive transition o bɛ digi dɔw la a digi kun i la o ye hali n'o tɛ tiɲɛ ye n'o vive fɔra e kan ka ala deli de awɔ i kɛ ala non hali ni nkalon nana armée la ni tiɲɛ tɛ n'a fɔra vive Mali vive transition o kan ka diya e ye n'i b'i ka jamana fɛ nin fanga ye nin ye an bɛ taa wallahi ala ta kɔfɛ Mali ni Asimi bɛ Mali in bɔ bolo la ani maliyɛn fasoden ɲuman bɛɛ Asimi ni maliyɛn ɲuman bɛɛ parce que Asimi ma fosi kɛ fo maliyɛnw min bɛ maliyɛnw dusukun na hami min bɛ maliyɛnw na Asimi ko ni maliyɛnw ko min ale ko ten maliyɛn ɲumanw de ko don parce que faso den bɛɛ yɛrɛ ta maliyɛn yɛrɛ cɛ dɔw yɛrɛ maliyɛn tɛ quoi parce que dɔw yɛrɛ bɛ bilahi maliyɛn halala tɛ sɔn ka kuma dɔw fɔ maliyɛn ma ou bien ka ko dɔw bisigi ni Mali yɛrɛ maliyɛn halala tɛ sɔn i ka faso o tɔgɔ duman fɔli man di e ala k'an protéger